Alamisa février kalo tile 23 san 2023 Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw aw ma ɲɔgɔn filɛ sanga n'a wagati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔnɔna ma an ka bɔlɔlɔ kɔnɔ ka Mali kunnafoni point an bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni min kɔnɔ o waati sera aw bisimila. Kunnafoni daminɛ sa bi fɛn min ye MINUSMA cɛden saba ye ni Senegalikaw don olu kɔni bɔnɛla u ni na o sabu bɔra fɛn min na sa o de ye mugujugu pɛrɛntan dɔ o jɛnsɛnni min kɛra Sonkoyibia Banjagara o waati kelen na sa maa duuru fɛnɛ olu kɔni banana awa ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira ka bɔ MINUSMA ale yɛrɛ fɛ o waati kelen na fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw olu kɔni fɛnɛ bɛ sanfɛ kɛlɛ o la o kɛra sababu ye ni ka fariyanwale kɛba maa dɔw olu dasi Menaka ale ni Ansongo furancɛ o la i n'a fɔ kunnafoni o yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na. Tɛgɛ dara maa dɔw ka Menaka siga kelen don minnu ma k'u ka baara ɲɛsinnen don taji litiri ba caman o de feereli ma jihadisiw olu ma olu kɔni lakodɔnna plateforme des mouvements du 14 juin olu fɛ Menaka marabolo o kɔnɔna o ni finitigiw olu ka bolo di ɲɔgɔn ma o kɔnɔna wa a bɔlen fɛ ko maa caman ne sen bɛ nin ko in na ni tɛgɛ dara dɔw yɛrɛ kan sigidalamaw olu ka fɔ la plateforme ale bɛ dɛmɛ ɲini sigidalamaw fɛ walasa maa minnu ka baara de ɲɛsinnen bɛ nin waleya jugu in ma tɛgɛ ka se ka da u kan kelen kelen wa u bɛ kangaramada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko maa si kana i sen don ni maa ninnu sen na u ye nin laseli kɛ kunun arabadon février kalo tile 22 san 2023. Maa minnu ye sigida kuraw sɔrɔ an ka jamana olu kɔnɔna na caman kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ nka u kɔni ka laɲini ye min sa ko a lawaleyali baaraw olu ka se ka teliya ɲɛmaaw yɛrɛ fan fɛ olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛ u se la nka ko nɔgɔn de tɛ o bɛɛ n'a ta ɲɛmaa minnu sigilen don ni marabolo kura olu kɔni ko ɲɛnabɔli ma olu fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko nin ko in bɛɛ lajɛlen u bɛ sigi sen kan san caman o de kɔnɔna na. Kalanijɛ tɔgɔla lajɛ n'o de bɛ wele ko forum de la rentrée littéraire ale kɔni ta ko 15nan o daminɛna Bamakɔ yan a ka dɔn k'a fɔ ko kuma kɛmɛ min kan sa o de ye farafinna da bɛ se ka sɔgɔ ka bɔ ale da la cogoya min na lajɛ in yɛrɛ kɛnɛ kan fɛn min ye sɛbɛnnikɛlaw gafe dilannaw gafe labɛnyɔrɔ fo ka taa se gafe marabolo olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan a ko labɛnjɛkulu y'a yira k'a fɔ ko hakilina min nana n'a ye k'o de bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i jɔyɔrɔ fa gafe ko ta nasira la ani a yecogo ɲuman farafinna kɔnɔna na. Maa minnu bɛ Tihana ani Tessit kominiw kɔnɔna na dɛmɛ kɔni kɛra ka ɲɛsin olu ma olu dɛmɛ dɔw bɛ tali kɛ malo ɲɔ fo ka taa se balo wɛrɛw ma u sigira sen kan programme alimentaire mondial ale fɛ. Mali kunnafoni TV direction commerciale maaw bɛ aw ladɔnniya aw maa minnu bɛ n'aw bɛ fɛ a ka feerefɛnw olu de ka lakodɔn walima aw ka cakɛdaw aw bɛ nɛgɛjuru siraba ma an ka écran sanfɛ Mali kunnafoni jabala lajɛko nin bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ ko aw k'an mɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.